alhamdulillah. Imam Ndengedi. Ndenge abe misiri la. Assalamu alaikum. Wa alaikum Wa alaikum salam. Kabali. Ça va bismillah. Bismillah. Bismillah sirobe. Non na ben nasigi. Nasigi apeti. Nasigi imam kerefe. Wala nasigi ya. Bana arjina soro. Na imam kerefe. Wala. Ana imam ni. Abidjan be imam numero 1 ni. Api a denkɛ bi si misiri kɔnɔ a bɛ tile misiri kɔnɔ halisa ne na den bɛ misiri la. karamɔgɔ da i bɛ dugawu kan ye. Inshallah n bɛna dugawu k'an ye. Voilà. Ni a ka dugawu ti bɛ dɛ. Kunu fa kun don. Ne ye dugawu k'i ye e kun sur place a den fɛnɛ b'o cogo la a den yɛrɛ non o fɛnɛ ta o kelen don. An karamɔgɔ ja an ka kɛnɛ ɲɛnama sɔrɔ. Wala o tɛ dɛ. Imam, a denkɛ de bɛ nin. Imam denkɛ de bɛ nin. A ye